بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمان اندري كربل بنا فلان اني تلفلا كور باشيلا واي باشيتنا باسكو ني امبيتنا با فوني تلفلا باسكو مبورا جuma سيبري كاري اني تني وجه جا لا اكبر بياكل سبانا ري داكو ما فوني واتي دو كدا كوبي تشودي واشيتانا باشيتيلا اميلا تام امبي بركادالي او logo yedo wele go comme bisno gola ko galon fi comme ma bisno gola ko mo oche ka tigi wele ko ale ba jabi comme bisno gola oche ko li daga fon dalen no bisno gola ko galon ndalen no wala suno be nyela o bisiga fo nga mi suno gola ay ale ti suno gola abi mi fo aba fe ki bani atafika wele jabi wala ba feka deme mi yina fe wali klema ka bla chimuna atafe ko deke nam abe bane ko fable bande ko fu do fana ko o yorna ko men da wati do men suno wati mashito do oche ma bi da wati na kono mudo ay suno ko wati muna nam ay ma tisu do sabula sunugo yi feno yi a faralente auna ni sunugo yi tire kalama nam o ni o ke wati muna abe tsabo kalama nam e kono bal muna itire kalama ble e bisiga buy wuli wati kono kalama fana nam o abisiga mon fodro adumande tabulu la ala be kodo ke able antibwa ke wati kalama nam an balika kelen de o anga kudo to ala ka sikono sabula ni ala ka sedo de nam o mi ni akechu on ta do an balika kelen de nam o amba ku cedi munye ko ben kono bi da mati suno o chen abe timna njare makono de kofo sabula i mago be chimuna nam iba fe ka munke no make i wajibi abito yana nam o ma kono de kofo kudo be no ni bala ka ulu nyaini ibe timnanja nam ibe nyene no ni yere manja ko chama be no be nyina lu kofolo ya fam adamadiya tabulo rela aha sabula ni koko ika kudo nyesro kanyi adamadiya re tabulo la wala ka kuna fundo soroka bara do ke ni ye salabato yani sunugo ni adama yere manja kudo do ala blay aka chala fatinye ayo wala kama foko ko be ngono tisunugo sabula ni bala ka ko mi nyene no ma nyinabo ablanda ni manga ko redo singoro fulo sikatol awo bamana andre mba foy bismillah ablanda ni be ndene sikatola octobre kalo kile tan ani shegin soro samba fla ani mogani kile nam fasri ko ni sebene ke fasri gafu kono amna la ferete fole mi ka sega ko wado nyefo mawye wasa famali ka sega sura kula ay alhamdulillah bi iko am do nyimena ndene ndondo tenedondo awo do kun damne do octobre kalo akle tan segi tan segi ako samba fla ni muga ani kile tabarakallah l'indicateur de nouveau ale ko di ale kumana ajira ka foko gana jamana nyama ni ale refana me seda nyama ala bika nana mali kono nga mamme oko tama infana hukumu kono ni chama jafa nyama ko koni nyanye onga ko amadant kele jonjon ke me wuli ko déclaration officielle ko fesa ka tege ko ni safne oko bisiga sawi nga chama babo coronavirus bana mo ko minela oko finetu ka dagaro min be Tomoktu oko bingera uluka bamachi do fe yira ka fogo mawli nu ye murtani mawlu ye nam sabula ko murtani plaque de boucan la gubo min vitalike tugo dala musu ani bolo chugo nyuma to ala don awlanda no nyana mayara oko ferenda uluka ke wasa nyene ngana ke musu ko minu mi chesiri minu ka chesiri barka bo kusuba nga tugo dawla nam anga jamana chamancela kuma basa ba ka chawere ulu koni boru sigoro la ka saw ke la kana mbaliyai nam kuma nafo ni o batun ko bingaro do fona nga sewre temene temera e o to nyuma yede bato yare udono binga a o to nyuma jigan fana
kuma ka ca l'indépendant ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Aliou Boubacar Diallo ni ale ADP Maliba den fa ye ko a jira k'a fɔ gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ sisan lakana surasiw ka wulikajɔw kɔfɛ ko fɛɛrɛ fana kan ka kɛ walasa ka se ka jamana yɛrɛ fiɲɛ minnu bɛɛ bɛ jamana la ka olu furakɛ nin waati ninnu na min bɛ tali kɛ Nana Akufo-Addo ko ale kun nana Bamakɔ tile kelen walasa ka ɲɛfɔliw kɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw bɛnna min kan Mali ka cɛmancɛ fanga ko la ka n'o ɲɛfɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye polisi fila minnu kun minɛna Ansongo Labezanga poste tato Labezanga poste la o ko maa fila in kɔni falen yira Abdulaye awuzubilahi o man ɲi non nu les échos wili ale y'a jira k'a fɔ ko kalanko gɛlɛya b'a la ka fɔ ko fɛn t'a la ka bɔ a la ECHO mɔgɔw ka hakili jigɛ bɔ kɛnɛ dɔ ko ni y'a ta ko fɔlɔ yɛrɛ ye u y'a jira k'a fɔ ko jateminɛ fɔlɔ ye min y'o de ye k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw yɛrɛ t'a la ka kalanko in kɛ u sɛbɛko de ye Abdulaye Dane min bɛ tali kɛ Adama PAIGG ka congrès ba ta ko 6nan baaraw kɔni bɛ sen na Ablaye ko yala ɲɛmɔgɔ maakɔrɔba minnu bɛ yen nɔ olu bɛna jɔyɔrɔ di maakɔrɔw ma wa walima ko ɲɛmɔgɔya bɛ to maakɔrɔ ninnu bolo de ɲininkali tɔ min fana bɛ yen nɔ waati min ko sisan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ONUSIDA ko ale ye kunnafonidila 21 ɲɔgɔnna kalan u ka lakana kɛnɛyako baara taabolo ninnu na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Papa Sadio Traoré ni ale ye BDMSA baarakɛlaw ka lafasatɔ ɲɛmɔgɔ ye u y'a jira k'a fɔ ko SYNADEF b'a la ka baarabila min kuma fɔ kalo laban yan fan fɛ ko olu sen tɛna ye a ko la sabula ko baarabila in sariya laɲini caman bɛ yen nɔ k'olu bɛ syndicat sariyaw sɔsɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ fɔ ne ko u b'u yɛrɛ ye u b'u yɛrɛ ye mun ko u tɛ taa grève la kɛ grève kɔni ye hakɛ dɔ ye i b'a fɔ u b'u yɛrɛ ye don min na ni kungo kɛ ni tɔ ko tutugu ko u b'u yɛrɛ ye ayiwa kuma y'o ye voilà maa bɛ kɔni fɔ kɔ maa si tɛ se jago ta dɛ mais ni ko b'u kan u tɛ sɔn ka tɔ sɛgɛrɛ fɔ ni k'u dɛmɛ kɔni o tiɲɛ n'i bɛ kulu la hali ka fɛla tɛ ni jama ko an ka taa i bɛ taa dɛ ni jama ko an ka taa i kelen bɛ to ni fana gɛnfɛn den bɛ u bɛ to a ka taa ni nka ko in jukɔrɔ kow ka ca a ka ca awɔ jukɔrɔ kow ka ca voilà an b'a bila o minɛn kɔnɔ fɔlɔ ayi ne b'a bila kulu kɔnɔ an m'ale bɛ kulu de n'ale y'u fosi ko kulu la kulu tɛ taa de o ko don a kuma dɔn voilà jɛka taama fana hokumu kɔnɔna n'i y'a ye k'a fɔ ko a bɛ ka dabiri e yɛrɛ dala cogo dɔ la o ye fana bɛ fɛɛrɛ kɛ mais olu yɛrɛ ka taa grève wuli nɔfɛ o olu ka mɔgɔw ye problème sɔrɔ banque mɔgɔw taara grève wuli nɔfɛ o y'a sɔrɔ olu mɔgɔw ta la a y'a sɔrɔ a bɛ ka banque dɔrɔn de kun kan u ɲinɛn'o fana ko lesɔn ko in kuma ka ca Ablaye a ka ca kuma ka ca ne yɛrɛ fɔ ko b'u yɛrɛ ye kuma banna o jukɔrɔ kuma caman b'a kɔrɔ Ablaye a ko fɛ an ka tila k'o dɔw ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye naamu nka essor la a ɲɛfɔlen don k'a fɔ ko an ɲɛ bɛ colonel Asimi Goita ni Gana jamana ɲɛmɔgɔ Jala kɔni jira ye k'a fɔ sa ko hakilila falenfalenw kɛra ɲɛmɔgɔbaw ni ɲɔgɔn cɛ kunun ko cɛmancɛ fanga ko la naamu min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ jɔnya wale baara taabolo la Ablaye an ka jamana in kɔnɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ minisiri min ɲɛsinnen don yafa ɲɔgɔnma ma ale bɛ taama la Kayi mara kɔnɔna na a jira k'a fɔ sika kelen don maa dɔw la k'a fɔ k'olu sen bɛ nin ko in na olu bɛna minɛ sariya tigilamɔgɔw fɛ ka u ɲagi min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Stade Malien de Bamako ko wajibi de don ale ma sisan ka kabako kɛ ani hɔrɔnya kan dolaci kɔma segin la Ablaye ale kelen tɛ ale ni binga bɛ wajibi de b'u bolo parce que u bɛ dabasiɲɛ yan donc olu bɛ taa n'u b'a fɛ ka tɛmɛ fo ka sɛbɛya sɔrɔ wali jamana kan o kuma ka ca sa dɛ ballon-tan a bɛ b'a la o tiɲɛ le challenger ale ko di a y'a jira k'a fɔ ko Adama ka tɔnsigiba ta ko 6nan hukumu kɔnɔ a tɛ daminɛ bi de yan wa a bɛ daminɛ sini de a bɛ senna depuis sibiri don ale bɛ sibiri b'a la ayiwa Adama ka congrès ni parti wɛrɛ congrès tɛ kelen ye non ale dɔrɔn de parti ye tɔ bɛɛ ye facɛn de mɔgɔw ka hakɛ to de mɔgɔw ka hakɛ to parce que ale kelen depuis Adama créé président min falen to depuis y'a créé fo bi maa kelen de président ya la o de kama ne ko facɛn de t'o ye o ye tiɲɛ o yɛrɛ fana kama Adama bɛ Adamaya la ka bi a daminɛ fɔ sisan voilà nin kelen kɔni an b'o f'u ye an t'u tɛ dɔn ye mais an b'a dɔn n'i ye mun ye an b'o kan ka fo
Oui, tiens. Voilà. Sinon, parti tôt. D'ailleurs, ni face à la dengue de Bindemina, ni au fond. Ah, oui, tiens. Mamou est parti Jo. Ou fallait flatanyana. Ou d'un flat de Rono. Moi, ça, quand fatien. À bord parti là. Au compte parti blé. Parce que ton et ton dit. Oh! On a français à coton yamgo sara. Dengue de nana. Ah! Ablay. Ah, on parti pour mon grande. À flyer, bien. Ah, bien, amoudon. Hal Savalere, Savalere, Mbolo. Oh. Ah, on a vu. On a kumakacha. Ah, comment Ko jende kana ye. Non. Sika ton ke ire ka blay ire ka laini hukumu kona blay. Ere kilenga laini. Parti be nous communiste ko wala nyama de bita machi wala tout à fait. O parti fana be. Awo fana be. Ko jende kana ye mashika ton blay ire ka laini hukumu kono. Nam. Ikilenga laini hukumu kono. Walma ka ke chuga ye bulo ki yere manja politiko sira kan walma ka ke sababu ye ka maw farafara ko to en kala siko kuma konna na ko kuma fora o même tali ke Wagner na liko ani fota se do fara la chamanja fanga wati ko na wutina de aywa ablay sini kuma njabe radio la tafa aywa d'accord ni kuma kacha d'accord ko yala ko ni ye jando dali mali chamanja fanga nyama ko nyewa Antodo. Aywa. Ni jando mani ukupa. Ni jando ukupa sinon mani. Na njibina njamo no. Sangona amemede. Le ala kana mbi ala. Amini arabi. Le repère. Ala ya sementia ka fo kalanta ko mo konnana ko Move Africa militaire mo ko ni ye nyogondan me tombola badoke. Tombola me ko mo konnana la jele fe chamandira mauma. Ko barkan kon ga baro kunchera malla ko ni kon ni min be wele ko force d'occupation no yi kala bolo do kana isaw ke anka du kuloka ko luka bara jolen kon yeni wa ko bara manye o mi rafanam tali ke deputy koro Musa Jara ale pandaki ci colonel Assimi Goïtama ka nyina fe ko wati gelen fere krengren ne min be wele ko état de siège ko ni abiseke ako ke ako shariata wasa ka se ka gɛlɛya minnu bɛ jamana in kɔnɔ k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ an dala bila yen. Ayiwa o kun ye ɲuman ye. waati gɛlɛn fɛrɛ état de siège. ɔ n'o kɛra sisan. o la i bɛ se ko caman kɛ. ka sɔrɔ ni. k'a sɔrɔ ɲininkali tɛ k'i la. ɲininkali ma k'i la i nɔ tɛ minɛ. i nɔ tɛ minɛ. sariya ko don. sariya ko don. hali tile fɛ i bɛ se ka maa minɛ. awɔ. ko ni a n'a kuma bɛ caya dɛ. k'a k'o sariya ta. ayiwa. Musa Jara o ɲini colonel Assimi Goïta fɛ. An b'a kunceni le malien est-ce qu'an ye malien ye sisan. Ayiwa Mali la fasa kumaw bi yan. Sabula ko Yunus Amé Diko. N b'o dɔn. Ni ale ye RDS ni acteur ɲɛmɔgɔbaw ye. Ko a y'a jira k'a fɔ ko Nicolas Sarkozy ni Emmanuel Macron y'u kali k'a fɔ k'u bɛna Mali cɔngɔ u senkɔrɔ. Ko loi d'orientation de programmation militaire sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na ko général dɔw bɛ yen nɔ minnu makɔnɔnen don pôle économique la a bila dan min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ vérificateur ka san 2020 rapport hukumu kɔnɔna na ko premier ministre ka baarakɛyɔrɔ n'o primature wari buntigiba dafu ko tɛgɛ dara ale kan a bila dan n ye sɔgɔmada na kunnafoni teliw ye ale fana taara Makala ayiwa ko non wali dun kɔni ko maa tɛ di bɔ ni mi tɛgɛ ne Musa mais kana di bara la kunu ngan ta ne kun kɛra o ya bila ye a kɛra mun ye a kun kɛra dibara latunu de ye wale ko ten mɔgɔ de ko ten ko maa si tɛ dibara bɔ ni mi tɛgɛ ne mais ka dibara kunu ko de mani o ye kojugu ye dɛ kojugu de wa kojugu ye sa kɛ ne ye dibara latunu mɔgɔ wɛrɛ fana tɛna bɔ a nu ma bilen dɛ siga t'o la o bɛ de a wale kɛra an ka faso ta ye de ne bɛ to k'o de fɔ kuma dɔn ko ATT ka n'a ka mɔgɔw ka ko bɛɛ kuma dɔn n'i kun ye 20 d'u ma k'u ka taa Marabatigɛ 20 na san u kun bɛ taa 15 don tigɛ la ka na d'i ma ka 5 dun ayiwa d'accord nka mais ka taa 5 la sa ka taa 5 bila i kun dɔw yɛrɛ a dɔw yɛrɛ kun tɛ fɛn san astafurlah avion ko min kuma fɔra a fɔra k'e taa avion san avion nana avion ma se ka pan i taara mun san est-ce que i ye fɛn san i ye kurun de san a taara ɲama de cɛ ka na bila an da la o ye kulu de san avion mun tɛ ban o ye kulu de o tɛ duguma kulu avion nana a ma se ka kɛ foyi ye a kɛra duguma kulu ye panko kulu tɛ kɔni est-ce que i taara fɛn san ayiwa ala ka ɲuman d'a ma a kuma ka ca non comme ɲangini tun tɛ kɛ maa bɛ dun cogo mun ka d'a ye ni contrôle taara dɔw bɛ d'u ma olu fana b'u ɲɛ bere k'i ɲɛ tugu ka tɛmɛ ko waati de tɛmɛna sisan mɔgɔ tun tɛ siran
parce que akara chogo ni iti parti là il se meilleur kani il dit kani parce que ma mom lay contrôler il faut faire contrôler dugmo donc abu teme donc au de tumbana ça bon no bana tiñabiye o tiende amuga ta tien siraka akilla alaka fanga halsa timna jaddu ay fanga no be fen vuyede u yef mo du kasole o kanga worde munu le folo parce que nous tout lutna meya parce que ni politique na enquête na sebe ni kala senna ni kala ta wara kara unyo politique na ubu bla wala sara parce que bu nyondo donc depuis 6 ans ou be ferre ke kanga wari sara folo sera kuro tara mamudu kasoge ya fo do able daro ni bora kalama non sera tu fouiller ayi e waro ni ko be ke ne fe e ba bla shara hukumu kono wi shara munta kasoge ko ministre shara ko ministry aka kuma la ko ni uye mogo mi minɛ sisan ala k'an kisi e abile ka minɛ sisan ayi kana misali ta yɛrɛ a taa bakari kan ayiwa mogo min minɛ sisan mogo min yɛrɛ sisan bube ma minɛ wa k'a fɔ ko voilà o ye misali k'a ye wari dɔ dun wa k'a ye wari dɔ dun wa voilà maintenant sisan o wari sisan a jate minɛ sisan mun ni mun bɛ bube bolo voilà nafolomafɛn na wari mugu joli b'a bolo naamu so joli de bɛ yen voilà mobili joli b'a bolo de bɛ yen est ce que a ka wari a fɔra k'a ye wari min suɲɛ naamu o wari mugu bɛ sɔrɔ a kun wa n'o wari mugu sɔrɔ a kun o wari mugu bɛ taa n'o wari mugu tɛ sɔrɔ a kun so minnu feerela so minnu b'a bolo an b'o confisquer ani mobili minnu b'a bolo olu fana bɛ minɛ État fɛ k'a feere ka État ka wari dɔn non b'a minɛ k'a bila fo kiiri dɔ n'a jɔra la a b'a feere awɔ o de don a ye mun fɔ i ko fɔ de awɔ k'o de don voilà a bɛ kɛ ten de mais n'u y'a minɛ fana u ka dɔ sara fɔlɔ wari la fɔlɔ yan'u ka kiiri fɔlɔ ɔ ni kiiri ma kɛ ni fana non ayi a ka sara dɔrɔn bien n b'a fɛ ka mun ye fɔ ye bi an bɛ 18 octobre la 18 octobre 46 fɛn ba de kɛra an ka jamana ni sanfɛ an ka jamana ni tɛ jamana lankolon ye dɛ le vendredi 18 octobre 46 i b'a dɔn parce que i teriw don IRCD i teriw don IMRDA sisan a kɛra IMRDA de ye awɔ a kɛra o ye donc farafinna olu ka ɲɛmaa mun tun bɛ olu ka hɔrɔnya ɲini tubabuw fɛ olu de ye ɲɔgɔn ye belebeleba de kɛ yan an ka bajuluba da la yan Bamako Sudan la k'a sɔrɔ Modibo Keyita bɛ yan Filidabu bɛ yan u bɛɛ de nana ka ɲɔgɔn ye ka fɛrɛ ɲini pour que u bɛ se ka bɛn ka kɛ kulu kelen ye ka fanga sɔrɔ ka tubabuw sɛgɛrɛ pour que u ka hɔrɔn ɲina minnu na pour que u ka kɛ u yɛrɛ ye donc o ɲɔgɔn ye de daminɛnen don juma don fɛ a bɛna an bɛ octobre na kalo tile 18 ka taa n'a ye tile 9 tan ni 21 u y'o ɲɔgɔn ye tile 4 yan un grand rassemblement mɔgɔ mun nana ka bɔ jamana wɛrɛ la ko 800 délégués keto kɛmɛsegi ya o tɛ kɛmɛsegi ya maa kɛmɛsegi de bɔra Côte d'Ivoire u bɔra Guinée Conakry ka bɔ Sénégal ka bɔ Dahomey b'a fɔ Benin Haute-Volta o b'a fɔ Burkina sisan ka bɔ Soudan o tɛ yan Mali la ka bɔ Cameroun Gabon ani Tchad jamana kan u bɛɛ ye nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan Bamako yan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako min lycée Askia Mohamed ka so dɔw la u ka so belebele classe belebele b'a dɔw kɔnɔ plus de 1500 délégués ba kelen ani 500 o tɛ yan 1500 ba kelen ni 500 maa ba kelen ni 500 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ o dɔn ale ka ɲɛmaya tun bɛ an ka Filidabu Sisoko de bolo o don min a bɛ dayɛlɛ ka so Modibo Keyita bɛ yan ninnu de ye ɲɔgɔn ye tile 4 ɲɔgɔn ye u ye mun fɔ ko fɔ an ka kulu de sigi kulu mun olu bɛna a tɔgɔ wele le Rassemblement démocratique africain RDA ko ni mɔgɔ mɔgɔw tun bɛ kana kan n'i taara i ka jamana na i bɛ kulu kelen sigi o tɔgɔ la donc an yɛrɛ ta kɛra Union Soudanaise RDA Côte d'Ivoire ta kɛra Parti démocratique de Côte d'Ivoire Haute-Volta kɛra Parti démocratique voltaïque Sénégal ta kɛra le Parti progressiste soudanais le Cameroun ta kɛra Union des peuples du Cameroun Guinée ta kɛra Parti démocratique de Guinée Niger ta Parti progressiste nigérien Tchad ta kɛra Parti progressiste tchadien Congo ta kɛra Gabon ta kɛra le Parti progressiste gabonais donc olu ko mun ko olu bɛna fɛn 4 de ɲini u ka fɛn 4 filɛ ko nationalisme africain an yɛrɛ farafin hɔrɔnya nationalisme k'a yɛrɛ an ye africain ye ka waso n'an ka africain ye filanan ko l'anti-impérialisme ko tubabu ma mara jagoya mara colonisation an tala tuguni an kɛra hɔrɔnya an b'an ka fanga ɲini an b'an ka hɔrɔnya ɲini an tɛ sɔn impérialisme tuguni a naaninan ko le panafricanisme
farafin jamana kan ŋa ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn ye ka kɛ kulu kelen ye ka kɛ kan kelen ye ko ɲɛsi u juguma mun ye colonisateur ye a naaninan ko l'indépendantisme ko an ma anw kulu kɛ ka taa tubabu fɛ ka sisan an sɛgɛnna aw ta mara tuguni an ma yɛrɛ mara an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya fɛ an b'an ka hɔrɔnya fɛ o de daminɛ do fana en 58 ta daminɛ Guinée président Sékou ko tubabu a y'an to yen n bi kɔngɔw fɛ k'a tɔrɔ n bɛ hɔrɔnya ka danbe la ni dumuni bɛ n bolo n ti ɲɔgɔnya n ti jɛ n'o ye tuguni a y'a fɔ De Gaulle yɛrɛ bilenna a daminɛ n'ale de fɛ ko non ko ne tɛ sɔn tuguni an kɔni an bɛ k'an yɛrɛ ye de an ti sa fana n'an yɛrɛ ta kɔngɔ k'an fa an ka to hɔrɔnya n'an ka danbe la a ka fisa an ka to aw bolo a ka dumuni d'a ma donc depuis ale murutira to bɛɛ murutira kelen kelen ale de y'a daminɛ ale y'a daminɛ donc o jamajɛ mɔgɔ mun tun b'a la mɔgɔ ba mun b'a la Félix Houphouët-Boigny tun b'a la a ma kɛ président ye Ouagadougou la Guinée président b'a la a ma kɛ président ye Modibo Keïta tun bɛ a ma kɛ président ye Léopold Senghor tun bɛ o fana kɛra président ye u bɛɛ kɛra u ka jamana président bon Phil Dabo fana tun bɛ yen Doudou Gueye tun bɛ yen a kɛra le vice-président de la fédération du Mali donc nin de ye farafin ka farafin fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen ye a daminɛ ninnu de fɛ mais tubabu bɔra an kɔkɔrɔ ko ninnu ko n'an ye nin tɔ yɔrɔ ma an yɛrɛ mɔgɔ sara donc u dor'u kɔrɔ k'u suruku k'u tilan donc a bɛ ka mɔgɔ hakili jigin min na sisan min bɛ senna sisan voilà tɔnsigi ma ko la sa nka kabi Mali fana y'a daminɛ ka tiɲɛ dɔw fɔ Faransi ye i b'a ye jamana caman y'a daminɛ ka gɛlɛya Faransi la gɛlɛya Faransi voilà ninnu ye kow tigɛ gansan mɔgɔw k'a jateminɛ nin kɛra a kɛra yan nin kɛra Mali la ba joli b'a la Mali la yan Sudan yɛrɛma hɔrɔnya kuma fɔra Mali la yan daminɛna Mali la ni Faransi fana anti Faransi ka anti Faransi o fana daminɛna Mali la o fana daminɛna Mali la ayiwa an b'an sigi ka tɔ jateminɛ ayiwa tubarikala ni tɔw fana ye jagɛlɛya sɔrɔ i n'a fɔ an bɛ k'a ye cogo min na sisan ayiwa an bɛna lajɛ Ala k'a ɲɛ o tɛ o don tubarikala i Traoré Jite